لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywankele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele yi innal hamda. El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga chogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe onamanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dun warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani warici wari sera allo ye wari soro o nyena tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula koli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ
an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Keba Jalo bi ye juma ye. Juma ale ye donba ye. Bi sɔgɔmada in na kɔni kabi dugu jɛra sa san kɔni bɛ ka na cogo min a m'a dɔn k'e ye fila fɔlɔ ye dɛ. San ale ka sira tɛ fila fɔlɔ ya la dɛ. Ayi ba de bɛ dasi k'i ɲɛ bɔ a yɛrɛ la. E bɛ i ɲɛ jɔ sanji ɲɛ de la. A y'i ɲɛ kɛ Jawara ɲɛ ye. Sɔgɔmada in na Keba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maliyɛn cɛman na musoman maa minnu bɛ k'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka arajo dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na minnu kɔni ye u ka dɛmɛ kɛ an b'u bɛɛ fo nka nin ɲuman bɛ maa maa la k'an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka arajo sɛbɛnw n'a bɛnw bɛɛ bara ɲɔgɔn kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o la minnu y'u ka dɛmɛ bila ka na k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Keba min ye Sori Kɛmɛso ye an b'a fo. Jaba Siribe ka foli ta ka se a ma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw fɛ yen min ye Bayibayi Meridi district kɔnɔna na ka taa se Amadu Gasama ma Musa Togola Bako n'a ka cɛ don Suguba kɔnɔna na Amadu Ture ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Falajɛ Banankabugu la yan an b'olu fana fo Keba. Jalolakaw ka duba ka foli ta ka ɲɛsin olu fana ma min ye Abu ye n'o ye Abu Traoré jeune pétrolier k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la DC Mokhtar Duɲɔ k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Keba. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Bayibayi Meridi district kɔnɔna na an b'a fo k'a ka foli bɛ yan su ani tile wulikajɔ ni cɛsiri ani bilasiraliko ɲuman na min ye jani ye a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min an b'a fo o la k'a sɛbɛkɔrɔ fo. Keba sɔgɔmada in na an bɛ kapitɛni denkɛ fo Moro Siribe a n'a ka denbaya Falajɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bi ko CNT mɔgɔw ko n'a sɔrɔ minnu taalen don dugutaa la Asimi ko k'u ka segin dɛ Keba k'u kana baara daminɛ bi a bɛ f'o ma ko session extraordinaire. I b'a dɔn san kɔnɔ CNT session fila de b'ale bolo u ka session fɔlɔ a bɛ f'o ma ko session d'avril session filanan a bɛ f'o ma ko session d'octobre. U tun bɛ ka octobre de sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ yan'o ka daminɛ Asimi y'a kara kuru la kununko baara bɛna kɛ minnu kan an bɛna olu fɔ mɔgɔw ɲɛna min ye basigibaliya ye a donnen don kurumari kɔnɔna na Sualakaw fɛ yen misi caman ale ni dutigiw caman u y'olu cɛ ka taa ni olu ye wulikajɔw kɔni bɛ sen na nin waati na maaw bɛ se ka ye cogo min. Pôle cybercriminalité kununko ale ye Musa Mara lamɛnni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye premier ministre kɔrɔ ye a seginna ka taa ka so mun kɛra o kɛnɛ kan an na o fɔ maaw ye. Kayi Baba gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ale ye mɔnɔbɔ kɛ couvre-feu la Keba kalo kelen o farala ka Kayikaw fɛ an sɔngokaw olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bilama degun bɛ olu fana kan o hukumu kelen fana kɔnɔna na Bamakɔ yan sa kɛnɛya ale ni lakanako ta nasira fɛ Indienw ka jɛkulu min bɛ ni ale bɛ baara kɛ an fɛ yan n'a bɛ f'o ma ko Topaz multi industrie Keba ale ye mobili 12 di Wolomasiri tabaw ma ale ni kɛnɛya tigilamaw basket la sa demi-finale olu donna Keba Senegali kunungo ale Côte d'Ivoire ɲɛbɔ a yɛrɛ la ka taa demi-finale la o waati kelen na fana min ye Nigeria ale se sɔrɔ Cameroun kan nka yanni olu bɛɛ lajɛlen ka jouer sa Sudan ale tun ye se sɔrɔ ka taa fara Mali kan Mali min ye se sɔrɔ fana Mozambique ale ɲɛkɔrɔ 86 ka taa se 66 ma o kɛra olu ka ko kuncɛli ye kunu ni Ala sɔnna ma sibiri nata o tɛ sini demi-finale olu bɛ dasi a ye Côte d'Ivoire bɔ a la dɛ Keba n'u ka muso kwalenba ninnu dɔ b'u bolo ka n'o bini ka Keba i t'i ye tugun koyi ale parti sakana di la wa a tɛgɛ de ka di mijani min b'a tɛgɛ la ale bɛ to jɔ kundɔ ye fo kundɔ ye n'a y'a fila a bɛ don a kɔnɔ tɔw bɛ 3 points don ale bɛ 6 points de don n t'a dɔn Senegali ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a la wɔlɔfɔw ni ka fɛɛrɛ ti ban u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a la kununko k'ale lajɔ nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen Keba ɲɛbila balontanw na min ye ka i tɛgɛ lajɛ n'an b'a fɔ ma ko match amical Mali tun ye Senegal ni Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ci yanni tulon ka daminɛ kabini anw taara maa ka bɔgɔta anw tɔw na fana sɛbɛn ni tulonkɛ bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna a ma Sudan u ma deli k'an dasi Keba n'Ala sɔnna a ma o don u kɔni u y'an ɲɛ guwan dɛ a b'a kɛ 55 panier kelen o de tun b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen ka an ka Maliyɛn minnu bɛ Angola
olu fana ka kumakan bɛ yan Angola kabini ntɛnɛn kiba wulikajɔ de bɛ yen u bɛ ka taa bujuguw dakari cogo u bɛ ka taa yɔrɔw tiɲɛ cogo min na nka an ka maliyɛn minnu bɛ yen ko basigi ni hakilisigi b'u ta la ko se ma kɛ olu ta ma an balima dɔ bɛ yen an tɛna n'a tɔgɔ fɔ ale bɛna laseli dɔ k'an ye ka kɛ ni wulikajɔ min bɛ Angola an n'o jaw fana yira aw la bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ kalanko kan tuguni kalan ani baara ni baara dege kalan kuntalajan bɛ taa fori mun na mun ye a to anw ka kow tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin waati laban ninnu na kabi diɲɛ bisimila ye fo kana se bi ma Mali jamana bɛɛ lajɛlen ko ko anw ye bagan mara jamana ye an ye mɔni kɛ jamana ye an ye sɛnɛkɛ jamana ye a bana ta anw ka jamana kɔnɔ i b'a ye ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw b'a la ko baara tɛ u bolo dugubaw kɔnɔna baarantanya bɛ yen duguncininw kɔnɔna baarantanya bɛ yen wa dugukolo fɛnsɛnnen don Mali fan bɛɛ fɛ ba fan bɛɛ lajɛlen ba fila bɛɛ lajɛlen bɛ an fɛ yan nka o bɛɛ n'a ta n'i donna du kɔnɔ du ka dɔgɔ bi i tɛ maa fila sɔrɔ yɔrɔ min b'a fɔ ko ale bɛ baara ɲini na hali n'i taara foli la u fɛ yen i ka cɛ denkɛnin tɛ yan walayi aw ka ekɔli in kɛ a tɔgɔ ye di ENA a tilar'o de la o a ye sansiriliti kɛ foyi t'a la est ce que i tɛ se ka sɔri yɔrɔ ɲini a yɛrɛ la i fɛ yen keba anw ka baara ɲini cogo filɛ nin ye an ka baara sɔrɔ cogo filɛ nin ye mun ye nin bɛ se anw ma keba mun ye nin degun bɛɛ lajɛlen nana mun y'a to an tɛ ka se ka baara sɔrɔ anw ka baara sɔrɔ n'an ka baara sɔrɔbaliya kan ka taa sira minnu fɛ an ma olu sɛgɛsɛgɛ waati o waati n'a fɔra ko anw ka jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛw tigɛ olu bɛ taa kalan kɛcogo de lajɛ kalan kan ka kɛ cogo min na kalanso kan ka kɛ cogo min kalan kuturu kan ka kɛ cogo min wa o fana bɛ kɛ kojugu min kɔnɔna na an ka parti an ka tɔn an ka maa min ye ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ o kun nana ni fɛɛrɛ dɔ ye aw kana sɔn ka t'o bɔ a la dɛ n'aw taara a y'aw jija aw ka maaw ɲini ka fara aw kan yaasa taabolo min tun bɛ kɔrɔlen o kana falen keba an ye kalan kɛ fo ka taa an kunsigi jɛ an ma baara sɔrɔ mun kalan bɛ kɛ anw fɛ yan n'i taara an ka sanayɛlɛ kalansow la i b'a mɛn o da ko siyansi jiridigi i b'a mɛn o da ko fisiki simi i b'a mɛn o da ko min ye recherche ye i b'a mɛn o da nka nin bɛɛ bɛ kɛ keba a minɛn kelen tɛ anw bolo anw tɛ jigin dugumana na ka taa lajɛ bolola baara ma don ba la anw fɛ yan maa mun bɛ bi k'olu bɛ kalan kɛ ko ka tila ka taa lawaleya ni dɔgɔtɔrɔw bɔra la ale ni minnu sigilen don ni olu ye bolola baarakɛlaw ye camancɛ kalansow i b'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye kalaninjɛ u b'o de kɛ lawaleyali min n'o fɛn ka ca wa o mɔgɔ de fana jama ka ca kosɛbɛ minnu bɛɛ lajɛlen ko ka taa don biro kɔnɔ o de la sa n'i ye kalan kɛ ka sɛgɛn n'i ma fosi ɲɛ n'i bɛna mɔgɔw kɛɲɛso keba u tun bɛ t'i don sɔrɔsiya walima polisiya la m'a fɔ ko o bɛɛ y'a ye dɛ nka an ka jamana kɔnɔ lakɔlɔsili dɔ fana ye tali kɛ o la munna anw tɛ se k'an sigi k'an miiri munna anw tɛ se k'an sigi k'an hakili jagabɔ keba sabula anw ka hakili jagabɔ an ka miiriw olu bɛɛ lajɛlen ni politikikɛlaw de bɛ bɛn ɲɔgɔn ma fanga dɔ binna yanni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an k'a lajɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di o taaɲɛ hukumu kɔnɔna na fɛn bɛɛ kuma bɛ fɔ fo siniɲɛsigi kuma a bɛ taa kɛ jɔyɔrɔko kuma ye a bɛ taa kɛ politiko kuma ye a bɛ taa kɛ tɔn sigicogo kuma ye a bɛ taa kɛ fɛnw ye fɛn minnu yɛrɛ bɛ yen i tɛ jamana ka siniɲɛsigi kuma ni yiriwali kuma fosi y'a la wa hali ni kuma sera olu ma i bɛ mun bɛ sɛbɛn sali kɔnɔna na ayiwa tina kɛ 2 minutes ekɔliko in an t'ale la fɔlɔ dɛ an bɛ ka jamana de ɲini jamana jumɛn bɛ ka ɲini keba ko ka politiki fɛɛrɛ ko ka o de ɲini an y'an t'o la an nana ni bolofaraw ye bolofara minnu bɛ yen ka minisiriso sigi ko baara ni baaradege minisiriso keba o baarakɛyɔrɔ minnu sigira
a APJ a ANP a FAFPA a fɛn fɛn bɛ yen olu ye min yɛrɛ mago ɲɛ u yɛrɛ ye o to o baara ɲini ka di maaw ma sabula a fɛn fɛn kɛra n'a fɔra ko k'a sɛgɛsɛgɛ bi ka taa lajɛ mun ni mun bɔra a ko la i tɛ jaabi ye an bɛ kalan min fana kɛ keba denmisɛnnin minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye n'an b'u sugandi san o san premier nationalu deuxième nationalu fo ka taa se bokurubaw ma keba u bɛ taa mini u bɛ mun kalan kɛ u ka siniɲɛsigi bɛ cogo di jɔn de bɛ yen n'u b'u lakɔlɔsi n'u bɔra Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ nin denmisɛnnin hakɛ bɔra Mali kɔnɔ ɲinan u taara nin kalanbolo in na u taara nin taabolo in na keba diɲɛ ye jateminɛ ni ko ɲɛnabɔ de ye dusu waati o ti ko bɛɛ lajɛlen sigi waati ye sen kelen kan mɔnɔbɔ ni hakilisigi ni baara mun kan ka kɛ o bɛ kɛ ni maaw ye maa minnu fana bɛ fɛn dɔ dɔn u sera ka jaabi kɛ nka kuma o kuma maa minnu ka ko ma se ka foyi ɲɛ jamana ye an b'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka taa kura di an ma an bɛ taa mini baara t'i sɔrɔ baara ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo olu hakili bɛ u yɛrɛ la olu t'a fɛ k'a yɛlɛma k'a musaka bɛ don a la n'a fɔra ko ka maa 10 kalan u b'a fɔ ko non ko an bɛnna ka maa 2 o maa 2 fana kalantɔ f'i ka t'o y'i ɲɛ na n'a fɔra ko ka dɛmɛ di mɔgɔw ma bayɛlɛmali ta na sira fɛ i bɛ ala kali k'a fɔ ko min fɔra e sigilen ɲɛna k'o de lawaleyatɔ tɛ ne dugu kɔnɔ nka jɔnni bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi kɔlɔsilikɛbaa de ka dɔgɔ keba an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a fɛ ka bɔ an k'a dɔn fɔlɔ an bɛ ka kalan jumɛn kɛ an denw kunna a bɛ taa wolo mun na bi diɲɛ bɛ ka girin mun kan o ye baara de ye o ye cɛsiri de ye o ti kalan kuntalajan ye keba an bɛ misali d'i ma maa joli gɛnna ka bɔ ekɔli la bi na an bɛ taa an ka moto d'u ma u k'a dilan maa joli bɛ bi malitɛli da la n'u ma u tɛ hali u tɔgɔ sɛbɛnnen don nka n'i ka telefɔni gɛlɛyara cogo cogo i bɛ taa di olu de ma maa joli bɛ bi ko olu sigilen don biro butigidaw ni fɛndaw la n'u bɛ kow ɲɛnabɔ ko minnu bɛ maa kalannenw kamana gan sabula u m'a dɔn k'a dɔn k'a ɲɛɲini ko ye ɲɛɲini ni faamuya ni baara ni ladɔnni ni dabiya de ye fo an ka ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wari min bɔ ka don kalan na u k'a kimɛli kɛ san o san miliyari ba min bɛ don ekɔli la a bɛ ka mun di Mali yɛrɛ ma dɛ an bɛ ka min yɛrɛ fɔ ko kalan yɛrɛ k'a daminɛ première année ka na 9e année na k'a daminɛ 10e na ka taga bila terminale la keba an k'o yɛrɛ kimɛ dɛ a bɛ ka mun de ɲɛ an ye san kɔnɔ an bɛ mun de sɔrɔ a la n'an y'o ye ko nafa la an k'o ɲini fɔlɔ k'o dɔn o mana bɔ yen denmisɛnnin minnu bɛ bɔ u bɛ taa mun kalan kɛ a bɛ nafa jumɛn ye jamana ye mun ni mun de bɛ ka sɔrɔ a la maaw de kan ka ɲini ka nin hakili jagabɔ baara kɛ keba an ka maliyɛn joli bɛ kɔ kan bi ni u da tɛ foyi la u tɛ ɲininka foyi tɛ sara u la o mɔgɔ joli joli bɛ yen bi diɲɛ fan bɛɛ fɛ bi n'i ye dɔ kɛ kalan na i bɛ taa baara dege de kɛ wa keba gouvernement kelen tɛ baara di maa ma dɛ fo kɛnyɛrɛyew de ka sinsin kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw olu bɛ se ka min di baara la san kɔnɔ gouvernement tɛ se k'a di hali san 10 kɔnɔna na olu ka tile kelen baara san kelen baara dilen nka bɛɛ de ko n ka don gouvernement baara la concours mana dabɔ an ka karew bɛ fa an ka dugudaw bɛ fa an ka commissariats bɛ fa certificat de nationalité ɲini yɔrɔ polisiw la gendarmerie la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fa tewu nka n'a kun cɛra pewu o bɛ taa don mun na polisiya gendarmeya sɔrasiya baara mun bɛ yen n'o kan ka jamana mafa n'o ye sɛnɛ ye n'o ye baganmara ye n'o ye mɔni ye i t'o recrutement mɛn i t'o maatako mɛn i t'o foyi mɛn min bɛ se ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ ka jamana nafa nka bɛɛ lajɛlen sigilen don ko n kɔnɔ lankolon kana to e dun tɛ ka fɛɛrɛ tigɛ foro b'e bolo ji b'e bolo kɛnɛ b'e bolo fɛn bɛɛ lajɛlen b'e bolo jɔn de bɛ o hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ san kɔnɔ sɛnɛkɛlaw mago bɛ maa joli la yaasa an ka dugukolo min bɛ a ka se ka sɛnɛ san kɔnɔ jɛgɛmɔnaw mago bɛ joli la baganmaralaw mago bɛ mun ni mun ni mun de la keba i tɛ nin miirina ninnu mɛn anw fɛ n'i ye miirina ye dɔrɔn italiyɛn dɔw nana n'a ka projet ye o mago b'an ka fɛn dɔ la u bɛ na o bɔ yan ka t'o feere dafɛ jamana dɔ la ka taa fɛn acropole dɔ sigi yen n'u ye ka hakili jagabɔ kɛ dɔrɔn dɔw nana ni projet dɔ ye k'a mago bɛ dugukolo fan dɔ la u bɛ taa yɔrɔ dɔ tigɛ ka d'o ma o ka t'i sigi o kunna anw b'anw sigi bamakɔ yan k'o tubabukan fɔ k'a tɔ bila ka taa togodaw la n'a fɔra don min na ko ɲɛmɔgɔ bɛ taa an bɛɛ bɛ sɔrɔ ka boli ka taa togoda la ka taa lajɛ kɛnɛ yɛrɛ jumɛn don fɔlɔ k'a sɔrɔ depuis ala k'an da an sen ma se o bɛ yiriwali ko fɔ cogo di n y'a f'i ɲɛna o don n ko japonɛw nan'u jɔ an ka pɔn kan Balabugu pɔn kan u kasira de ko nin ye baji dalen ye a fan fila bɛɛ hali yiriwali sonin kelen a t'a kan ba fan fila bɛɛ Bamakɔ so kelen tɛ yen k'a bɛ mago dɔ ɲɛ ko ka nafolo dɔ ladon jamana kun u ko k'o ye pɛrɛti de ye o tɛ se ka kɛ jamana ba kɔnɔna na i b'a ta yan fo Kulukoro k'a ta yan fo Kayi
ba kangu na kangu foyi t'a la ndamanda ni fɛnw kɔ ani dragiw a kɔlɔlɔ ye mun ye bi an ɲɛ b'an ka ji kɛcogo la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la yaasa ka se ka baara di ekɔlidenw ma kaba kalan kuntala jan in an k'o lajɛ k'o jɔ kalan mun bɛ mɔgɔw nafa min bɛ baara d'u ma min b'a to ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ ka bɔ bɔlɔnkɔnɔ yaala ni fɛn in na ani ka kɛ kuma o kuma a tɛ sɔɔri yɔrɔ ɲini karisa ye wa a mɛnna yan koyi kabini a tilara kalan na a tɛ ka fo ka ban cogo di jamana ɲɛmaaw de kan k'olu fɛɛrɛw tigɛ k'o lawaleyaliw kɛ sifinw fana ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko ala ma bɛɛ da biro kɔnɔna kama dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ mɔnikɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ jagokɛlaw de ye dɔw bɛ kɛ yiriwalikɛlaw de ye hakili jagabaw de bɛ kɛ maliyɛn minnu bɛ kɔkan bi fɛɛrɛ minnu b'u bolo se minnu b'u la dɔnniya minnu b'u la an ka wuli an ka s'u ma sori sako ɲaana camanba de bɛ kanada bi keba u n'u ka sɔrɔ n'u ka dɔnko n'u ka fɛnw sigilen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min amadu togola musa togola bakari togola kɛjɛ ninnu ɲaanɔ caman de bɛ bi oyo otawa ani dugu tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna keba namori n'a ɲɔgɔnnaw a pipɔgɔden miriam bɛ ɲini ka n'u la u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ don cogo b'an ka jamana kɔnɔ ne y'a mɛn o don ko Brésil ko min bɛ kariti ɲina ko ɲɛnabɔ Brésil ko ye maliyɛn ye keba ne sara o k'a bɛ kariti n t'a dɔn 900 wa joli de k'a b'o de dilan miniti joli kɔnɔna na ko k'a ko bɛɛ bɛ maliyɛn dɔ de bolo an taara n k'an bɛ taa papiye ɲini aw ka fɛn in tɔgɔ ye di Venezuela journaliste ka ɲɔgɔn ye diɲɛ ɲɔgɔn ye ba in papiye ɲinitɔ de fɛ u ye nin fɔ ne ɲɛna ko ne nana retard la ko papiyew dili datugura k'olu ye sɛbɛn ci waati min ko ne ma ko nka ko n k'a lajɛ ko maliyɛn dɔ de bɛ Brésil fɛn na ko n'o sera k'a dayɛlɛ ne ko n ko jumɛn ko maliyɛn dɔ keba yɛrɛ ka nin lajɛ o de la hali tɔ minnu sigilen don yan tiɲɛ don dɔw bɛ bi u b'a fɔ ko olu ye maliyɛnw ye kɔkan maliyɛnw ye nin y'u san 100 ye Bamakɔ yan mais kɔkan maliyɛnw don an sɔnna o tɛ problème ye nka aw bɛ ka mun ɲɛ Mali ye aw kɔni t'a fɔ aw ka CNT jɔyɔrɔ n'aw ka conseil ni fɛn jɔyɔrɔ ninnu o bɛ mun de ɲɛ Mali ye aw yɛrɛ bɛ ka mun ɲɛ Mali ye aw kana fɛn ɲɛ sa aw bɛ tɔn min kɔnɔna na maliden minnu bɛ kɔ kan a y'u lase an ma aw ka sɛbɛnw sigi aw ka na n'u ye aw ka sɔn nɔgɔya don u ni gouvernement cɛ u tɔnɔ ka se ka sɔrɔ jamana fɛ keba an mago b'o de la bi baara ko ka dɔ ka bɔ a la ne t'a fɔ ko baarakɛbaliya bɛ k'a fɔ ko baara ko a bɛ komi lakana ko n'i ko ko lakana ko kɔni ko n y'a ko bɛ kɛ ka ban k'a ɲɛnabɔra o tɛ tiɲɛ ye dɛ baara fana k'i bɛna na baara di bɛɛ ma o fana tɛ tiɲɛ ye kɛnyɛrɛye b'u ta kɛ nka fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan kɛnyɛrɛye ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kalan min kɛ a baara nafa ka kan nka kebaw de tɛ anw fɛ yan mɛnɛ e bɛ taa ko science juridique o bɛ kɛ mun ye avocat ici o joli joli b'an bolo bi sa i bɛ taa kalan kɛ ko sociologie wa n t'a dɔn jumɛn ni jumɛn o bɛ taa wolo mun na o bɛ mun ye jamana ka sɔrɔko la bi sɛnɛkɛforow b'an bolo kungow b'an bolo ji bɛ an bolo bagan mara yɔrɔw b'an bolo fo maaw bɛna an ka baganw n'an ka fɛnw ta ka taa n'u ye hali anw ka sikɔlɔ keba jamana wɛrɛ de tun bɛ tɛgɛnɔ k'o la yaasa o ka se ka feere jamana o ka se ka sanga sɔrɔ jamana fan wɛrɛw la an ka sɔmɔsiw n'i taara Baɲangara keba i bɛ jaba de ye n'i taara Dire i bɛ mangoro ye cogo min na Yanfoyi la i bɛ jaba de fana ye ten Dire kaw fɛ a tolilen Dire n'i taara Gundam i bɛ woso ye woso f'i dabali bɛ ban mais maa tɛ yen fɛɛrɛ tɛ yen fɛn fɛn bɛ don ka se ka k'a baaraw kɛ olu tɛ yen mɔgɔw t'i sɔn bɛɛ ko Bamako bɛɛ ko dugubaw bɛɛ ko n ka pari bɛɛ ko n ka don biro kɔnɔ wa bɛɛ ko n ka dumuni kɛ o tɛ taa o a so ye min fɔ o don ko dɔw de b'i jɔ ka muɲu kɛ yaasa dɔw ka lafiya sinon tubabukan ba fɔ in tɛ o ka bɔ don o don Facebook kan n taara yan fɛ n ye nin kɛ o tɛ o a bɛ ka wolo mun de la a jaabi ye mun ye a ye mun ye jamana ye an ka APJ an ka FAFPAw an ka ANPw a kiriti karataw u ye mun ye jamana ye u ye baara di jɔn ni jɔn ma n'o bɛ ka baara k'a la bi ka maa wɛrɛ don baara la ka se ka nafa ɲɛ keba an bɛ marakaw fo yan han olu y'a faamuya anw ɲa mɛnna jeune diplômé sans manger marakaw fɛ yen ayi n'i ma wari da sɔgɔma i tɛ dumuni kɛ dɛ wa n'i mɛnna la fana i bɛ wele jɔn na diyagoya don i ka taa dɔ kɛ
cɛsiri waati de sera fo an ka bɔ ekɔlisobaw wari talila ka di ekɔli privé tigiw ma ten a ekɔli privé bɛ mun ɲɛ an ye u bɛ ka mun d'an ma san joli an bɛ nin na jamana nafoloba bɛ taga don ni kɛnɛya fɛn yɛrɛ bɔra yen keba ni lakana bɔra yen sisan ekɔli musaka de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye nka a bɛ ka mun de di an ma a bɛ ka kalan jumɛn d'an ma ekɔliso jumɛnw de don jɔnniw de ta don numanbolo de bɛ k'a ta k'a di kinibolo ma wa olu ka sɛgɛsɛgɛ kɛ jateminɛw kɛra k'a yira k'a fɔ ko kalanso caman bɛ yen bi kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ caman bɛ yen bi u ka kalanso tɛ sen kan ɲɛnɛmaw bɛ yen dɛ mɛ kolon caman fana bɛ yen maa minnu bɛ baara dege baara ninnu kan ale ni sala ninnu ka kalanso ninnu ɲɔgɔnna ninnu gouvernement tɛ olu lajɛ o minnu bɛ mɔgɔw dege baara la k'a fɔ ko i ka se ka nin yɛlɛma i yɛrɛ i ka se ka i dahirimɛ sɔrɔ olu t'olu gouvernement man teli k'olu la n'i ye gouvernement ye k'olu la i b'a fɔ ko maa tan saa bɛɛ maa tan wa n'u y'a di fana k'a fɔ ko an ye bafulu ta k'a di keba ma keba ye bafulu sɔrɔ ɲina commune 6 la yan maruba y'a sɔrɔ commune 4 la yan fɛ san banna keba a ye n'a k'a ɲɛfɔ a ɲɛna dɛ aw ye joli sɔrɔ aw sera ka maa joli bolo o de tɛ anw fɛ yen k'a di dɔrɔn k'a di kɔmasegi t'a la a bɛ di min ma o b'a dɔn ko kɔmasegi t'a la wa hali n'a y'a diya a bɛ taa feere o de kan ka dabila jamana kan ka bɔ o de kɔnɔna na ka ɲɛsin sɛbɛ ma an bɛ kuma misɛn minnu na nin ye keba an bɛ ko minnu na ko minnu bɛ bi ni ko minnu tɛ nafa ɲɛ jamana ye n'an ma bɔ olu kɔnɔ k'an ɲɛsin sɛbɛw ma k'an ɲɛsin cɛsiri ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn lagosi ni ɲɔgɔn lamaloya ni kuma kuntanfɔw ni kirikarako ninnu na k'an ɲɛsin jamana ma don dɔ la a bɛ gɛlɛya dɛ yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna n ko ni ne ye zoro sɛngani sɔrɔ bi ne bɛ taa an n'a ɲɔgɔnna caman don dɛ keba i tɛ dɔ sɔrɔ dɔ la i tɛ taa dɔ wɛrɛ ɲɛɲini aw fila ti kɛ dɛ aw bɛ balo mun na n ko dɔ de bɛ ka sɛgɛn kɛ fo an ka sɔn de baara in de ma o de ka fɔ denmisɛnninw ye aw ka bɔ meeting ba organiser ninnu na conférence ba ninnu ni sɛbɛnba minnu bɛ ta ka d'aw ma nafa fosi tɛ a la sɛbɛnko tɛ mali la bi a t'a la sini mali mago bɛ mun na cɛsiri ni wulikajɔ o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la o de bɛ jamana taa ɲɛ fosi tɛ se k'o kɛ ni denmisɛnninw ka wulikajɔ tɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka kalanko lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka baarako lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka mɔgɔw ta cogo lajɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan minnu bɛ bila ɲɛmaayaw la k'u lakɔlɔsi u bɛ ka mun baara kɛ maaw bɛ bɔ tuma o tuma anw fɛ yan keba kɛmɛ sarada la nin baara hakɛ sɔrɔla mali kɔnɔ mugan sarada la n'i taara sɛgɛsɛgɛ n'i y'a baara ni dɔw sɛgɛsɛgɛ keba i bɛ masaya sɛgɛ ne yɛrɛ bɛ min di maaw ma baara la olu yɛrɛ dɔw t'o di yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye an ka baara kɛ an ka bɔ ninnu kɔnɔna na sɔgɔmada in na nin ye kado ye keba k'a di an ka premier ministre ma a bɛ Japon nin waati in na a k'a dɔn k'a fɔ ko baara fanba bɛ ale de bolo Maju Sɛnbara tɔgɔ bɛ fɔ mun na a y'a cɛsiri Ba Seru Sira tɔgɔ bɛ fɔ mun na a y'a cɛsiri Seru Nantume ne a ye yan keba Balabugu Nari Jeliba la Balabugukaw tulo bɛ na Nari Jeliba an ye Seru Nantume babini tigɛlen de tun b'a sen na bi yan nka a y'a cɛsiri de Ala ma hinɛna Banu Numanzana na Gayilaw Sheikh Umar Bacilu Yusuf Bacilu keba y'u cɛsiri de Babu Yaraw u ye dɔ de kɛ Musadɛk Bali min filɛ nin ye CNP mun na a fa ye min kɛ Bamakɔ yan mɔgɔw tulo b'a la Sidi Boubacar Bali u y'u cɛsiri de Amari Ndaw Sori Konanjiw Saliya Ndaw Segukaw fɛ yen Bonne Étoile Ya An keba ninnu cɛsiri de u ye baara de kɛ Kosilabugu Kita tigi Keta Balabugu u y'u baara de kɛ u ma daga sunɔgɔ kɛ dɛ n'i y'a y'u tɔgɔ bɛ k'a fɔ u bɛ ka tanu hali bi Gayila a ye dɔ de kɛ ka taa minnu b'a kɔ f'u k'o de dɔn ko tulonkɛ in tɛ warici in tɛ warilanɔgɔ in tɛ yaada in tɛ kafa in tɛ nin bɛ n bolo tɛ i bɛ ka mun de kɛ mɔgɔw mago b'o de la bi ne bɛ fɛ ka waso ni n ka jamana nafolotigiw ye min na keba n taara i ka izini lajɛ maa 1000 maa 2000 bɛ baara k'a kɔnɔ n bɛ se k'an sigi ka waso ni ye o la n bɛ se ka waso ni nafolotigi ye mun na keba n'i sera ka foro sigi sen kan i ko Burama Jawara min ɲɔgɔnna kɛ n bɛ se ka waso ni nafolotigi ye mun na Sori Kɛmɛso ninnu bɛ hakilina minnu sɔrɔ k'a sigi sen kan ka baara di mɔgɔw ma maa minnu bɛ se k'u yɛrɛ ta an bɛ waso ni olu de ye n'o tɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ nin ye
ni ye maa kɛ jɛgɛ dunna ye kɛmɛ ma jɛgɛ minɛ ɲɛ yira la don la kɔni a bɛ cɛ ta ɲɔgɔnna k'i la dɛ dayirimɛ ɲini tɛ n'i ma farati u b'i yɛrɛ kɛ dɔ dayirimɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye nin ye an ka bi kado ye an bɛɛ lajɛlen ta b'a la han an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ a ko la parce que hali baarakɛyɔrɔ faso baarakɛyɔrɔ fana na waleya minnu bɛ kɛ yen o fana kan ka falen dɔw ka baarakɛyɔrɔ bi seba u ka biro kɛlen don restaurant de ye dɔw bɛ yen n'olu sera baarakɛyɔrɔ la ka ban o y'a bannen de ye u mago tɛ fosi la wa juma min filɛ nin ye tan n'o jiginna fana n'i taara fo ni nana ntɛnɛn dɛ ala ka sababu ɲuman kan ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Kebajalo kunungo su min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a ye bataki bɔ bataki min bɛ tali kɛ nin waati in na ko CNT maaw k'olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ko k'o jɔ koyi a bɛ fɔ min ma ko session extraordinaire k'a daminɛ bi utukalo tile fɔlɔ n'o o ye san kalo seginna utukalo san 2025 k'u ka na baara daminɛ min ye sɛbɛn minnu sigilen an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn fɔ sɛbɛn belebelebaw kiba charte ni constitution ani charte révisée o bɛɛ lajɛlen lajɛlen sa ko conseil national k'u kana baara daminɛ baara min filɛ nin ye sa n'o bɛna sigi sen kan a ɲininen n'u fɛ u ka kumaw ka tali kɛ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛbila sariya sɛbɛn bɛ bɛn ni kelenya sɛbɛn kan n'an b'a fɔ ko charte la réconciliation k'u ka kuma o projet kan min ye ɲɛbila sɛbɛn wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ san musaka ko fɔ san 2020 musaka min ye ɲɛbila sɛbɛn fana bɛ yen min bɛ tali kɛ san 2021 musaka la ka na se san 2022 jamana ka musaka ale fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan ka se ka ale baara kɛcogow fɔ ɲɛbila sariya fana bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se kasoladenw olu ka directeur général sigili o sɛbɛn ɲɛbila sɛbɛn k'o ta k'o kɛ sariya ye ɲɛbila sɛbɛn fana wɛrɛ bɛ yen kiba min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw la n'o o ye commandement des opérations spéciales ye o ka se ka ta ka kɛ sariyakisɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛbila sɛbɛn fana n'o bɛ tali kɛ ordonnance la n'o kan ka bayɛlɛma ka kɛ ni an ka jamana ale bilama in an bɛ cogo min na n'an kan ka kɔɔri bayɛlɛma cakɛda misɛnmanw olu fɛ ko ka o ko fana don ba la nin n'a ɲɔgɔnnaw ka ɲi dɛ kiba ni nin sariya sigira an kan ka kɔɔri bayɛlɛma yan o ka ɲi ɲɛbila sariya wɛrɛ fana bɛ yen o bɛ tali kɛ mali bolo nɔ bila sɛbɛn mun na jɛkulu min bɛ yen n'o ye ida ye ka kɛ ni bamakɔ ale ka wulikajɔw ye ani an ka marabolo n'o o ye association internationale de développement ida ale bɛna musaka min di ka se ka sariyaw sigi sen kan mali tɛgɛnɔ bila min na juillet kalo tile 16 n'o b'an yamaruya an ka se ka juru dɔ sɔrɔ ka se ka an ka sirabaw n'an ka kow dilan o baara fana ko k'o kɛ sariya ye u bolo CNT k'an yamaruya an ka taa o juru ta keba min ye sariya ɲɛbila sariya wɛrɛ fana bɛ yen u kan ka baara kɛ min kan o bɛ tali kɛ an ka sariya sunba ale siginin de 153 n'o bɛ dansigi yɛrɛ kɛ constitution kɔni a n'a lawaleyali kuhumu kɔnɔna na jamanakuntigi ka décret min taara kunungo ko k'a bɔ journal officiel la o kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka a ye sɛbɛn in a fasirila kunu juillet kalo tile 31 général d'armée Assimi Goïta ale de ye sɛbɛn in fasiri keba nin waati in na
min ye sariya sunba min bɛ burukinakaw fɛ yen o ye o baarakɛlaw olu ye san 25 sɔrɔ han san 25 ye n'o ye conseil constitutionnel ye u kɛlen don k'u ɲɔgɔnna mafalenbaw wele ka bɔ diɲɛ fantan 5 bɛɛ lajɛlen fɛ olu kana sa min ye kana baara kɛ burukinakaw fɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an yɛrɛ ka maa caman bɛ yen keba min ye nin waati laban in na général d'armée Asimi a fɔra ko a ka san 5 ko ka o baara kɛ san 5 i b'a dɔn k'a fɔ ni san kɔni don n'a sɔrɔ ko kalata kɛra jamanakuntigi a bɛ taa min kɛ n'o ye kalikan n'a b'a fɔ ma ko prestation de serment k'o tɛna ye sen t'a la koyi sabula ka da mun kan baara mun bɛ ni sariya dɔnnaw yɛrɛ b'o fɔ ka kɛ ni maa minnu bɛ n'olu bɛ jamana sariyaw dɔn u ko ko min ye waleya mun tun bɛ sen na o lawulili o sɔrɔla kabini kalo 18 dira bandaw nalen kɔfɛ yɛlɛma min kɛra Asimi yɛrɛ nana ka na fanga ta o la sa n'i ye an ka sariya sunba ale sariyakisɛ 22 kura in ta k'o jateminɛ o min fɛsɛfɛsɛra sa sariya dɔnnaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ mɔnɔbɔ kura de dira jamanakuntigi ma a ka se k'a ka baara kɛ daluya filanan ye mun ye sariya sunba kura in n'o ye sariti kura in ye sa ale sigininden 4 na o b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kan ka baara kɛ hukumu min kɔnɔna na n'a kan ka se ka baara kɛ san 5 nata in kɔnɔna na lakurakurali min b'a to sariti min n'o o bayɛlɛmala ka kuraw don a kɔnɔ ka siginidenw falen k'o b'a to sa kabini juillet kalo kɔni tile 8 ni o sigira sen kan ka sɛbɛn in k'ale promulguer ka jamanakuntigi tɔgɔnɔ bila la keba k'o b'a jira ko Asimi kɔni k'a ye baaraw daminɛ o la sa ko min ye daluya 7nan ye o b'a jira sa k'a fɔ sariti kura in sariti bayɛlɛmali min kɛra ka kɛ ni sariya sunba fana ka o minɛnw don a kɔnɔna na k'o b'a jira sa k'a fɔ tile 7 tɛna na fɔ tuguni fangataliko la koyi kabini juillet kalo tile 8 Asimi b'a ka san 5 kura baara la yɛlɛma tɛna na k'a la wa min ye kalikasiyɛn ye o tɛna na ye a ko la keba n'an bɔra yen an bɛ taa cybercriminalité ale kɔnɔna na keba yɔrɔ min kuma ka ca bi ni maaw caman senna ka ca yɔrɔ la kosɛbɛ o ye cybercriminalité ye an terikɛ n'o ye an ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara ale kun welela ye kunungo weleli hukumu kɔnɔna na sa Musa Mara kalo tile 31 a kun taara pour le cybercriminalité la koyi min ye a welela kun min na keba ko min ye wele ko fɔlɔ min kɛra juillet kalo tile 4 n'a kun y'a sɔrɔ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ sa ko a ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ kaso la bi ko a ka weleli kun kelen ye o ye koyi maître Muntaka Tali ale ye nin danganamaya sɛbɛn kɔnɔna na sɛbɛn min n'o kɛra ka kɛ ni mara ale bɔlen cybercriminalité la kunungo ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye ɲininkaliw ye sa cybercriminalité kɔnɔna na busamisɛn cayara kosɛbɛ keba k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 na min ye Musa Mara ye a kɛrɛfɛ maa min kun sigilen don o ye maître Muntaka Tali ye u bɛ ka ɲininkali kɛ cogo min u bɛ ka ɲininkali k'a la ten enquêteurs n'o ye brigade maaw ye n'olu bɛ pôle spécialisé kɔnɔna na cybercriminalité u ye premier ministre kɔrɔ kɔni ɲininka fo ka taa ɲininkali kɛ fo nɛgɛ kaɲɛ 17 tɛmɛnen minute 51 ye kelen ma da kelen kan min ye maître Muntaka Tali ka fɔ la Mara a n'a ka basigi a n'a ka ɲɛmajɔ n'a ka ko faamu i n'a fɔ juillet kalo tile 5 tɛmɛnen a taara brigade maaw jaabi cogo min n'o ye bisi maaw ye a tila ka taa procureur Touré fana fɛ yen cogo min k'o basigi kelen o ni o danuya kelen tun bɛ a la k'a ye jaabili bɛɛ lajɛlen kɛ maître Muntaka Tali y'o fa siri nin waati in na keba ɲininkali ye min ye nominali jɔnjɔn ka ɲɛsin premier ministre ma o ma dɔn fɔlɔ nka min ye sariyatigiw ye olu ma bɔ ka fɛn fɔ maa ye kun jumɛn na Mara a welela nka min y'a ka sonaldonba ye n'o ye maître Muntaka Tali ye a ko a bɛ tali kɛ k'a bɛ tali kɛ Musa Mara ale ka bɔlɔlɔ ka kumaw olu la min ye nin ko in ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛra a ka compte kan n'an b'a fɔ ma ko X kɔrɔ n'o kɛlen don X n'o kɛlen don Twitter kɔrɔ ye maître Muntaka Tali ko sa ko ale kɔni ka client k'a ye jaabili kɛ wa min ye brigade d'investigation tɛmɛnen kɔfɛ ka taa se pôle cybercriminalité ma ko Musa Mara ko a kɔni ale y'i da kan ka taa n'a ye sabula ale y'a ka soladonba ye ko tiɲɛ don ɲininkali waati janyana kosɛbɛ ko nka k'a bɛ tali kɛ a ye min kɛ a ka Twitter kan n'o ye X kɔrɔ ye juillet kalo tile 4 baabu minnu bɛ bi ni Musa Mara nɔ minɛlen don la sa n'a fɔra ko a ka taa ɲɛfɔli kɛ k'i n'a fɔ fɔlɔ kɛra cogo min brigade d'investigation judiciaire la n'o ye BJ ye ale ni procureur Touré fɛ yen sigida 4nan kɔnɔna na ko o don ta kunungo fana ta k'o ye tali kɛ o la maître Muntaka Tali ale de y'o fɔ sabula bi Musa Mara ka sonaldonbaga ye ale ye a ko k'olu kɔni olu sigilen don ni a bɛɛ ye
baara mun bɛ bi n'o bɛ ka kɛ kiiri tigilamaw fɛ u b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye mara ye a y'a ka jaabiw di ɲiningalikɛlaw ye ɲininkali sugu bɛɛ kɛ ɛri caman kɔnɔna na bonya ni karama basigi ani baara kɛcogo ɲuman mɛtiri Muntaka Tall ko k'a b'u fo la min ye ɲininkaliw bannen Muntaka Tall ko mara seginna ka taa ka so min ye kiwariyaw ye a ma olu fɔ nka min ye k'a fɔ fana ko a nɔ minɛnen don kun min na k'a ma da don o fana na k'o fɔ maa ye wa min ye mara ye ko a bɛ tribunal ka bolo kan hali bi n'u mago b'a la waati o waati k'a na bɔ ka u jaabi keba an ye min sɔrɔ mɛtiri Muntaka Tall ale ka sɛbɛn kɔnɔna na ka kɛ ni Musa Mara ka weleli ye nin ye o ye n'an bɔra yen an bɛ taa Sualakaw fɛ yen keba Suala kunun ko an ye kibaruya sɔrɔ ko jɛkulu marafatigiw u taara firi Suala kan kurumari ale kɔnɔna na misiw ni maanifinw k'u y'u camanbaden cɛ ka taa ni u ye a bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna ma dutigiw ni denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ forola baaraw ɲɛdɔn bamacɔlen juguya wale kɛbaw k'u y'u saw ka taa n'u ye wolomasiri tabaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la welewelema dabilara fa bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min nka halisa min ye bagan ninnu ye ani maa minnu talen filɛ nin ye u taafa ma dɔn baaraw kɔni bɛ sen na armée ale ye jigisigi kuma fɔ dugudenw ye tasara kana ye nin ko in na maaw kana taa ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲaami baara ka kɛ ni hakili ale ni ɲɛmajɔ kɔnɔna ye fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔdasiw bolo o na bila sen kan ka se ka ko sigi sen kan kidalikaw fɛ ANIFIF a yirala sa k'a fɔ ko jɛkulu marafatigi dɔw keba olu fana ye maaw bɔ mobili kɔnɔ nin kalo in tile 28 k'u ka minɛnw k'olu bɔ mobili kɔnɔ Kidal ni ANIFIF ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in sɔrɔla maa minnu fɛ ni studio Samani y'a sɛbɛntiya kamiyɔnbatigiw don k'u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen labɔ kamiyɔn ninnu k'olu jeni parantiw ale ni maa minnu b'a kɔnɔ k'olu dɔw baadɛbɛ dasi ka sɔrɔ ka taa ni u yɛrɛ ye keba nin waleya bɛ ka kɛ waati min a yiralen don k'a fɔ sa Kidal n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na a ɲininen don maa maa fɛ n'i bɛ nin baara ninnu kɛ i k'a fɔ armée ye escorte bɛ se ka d'i ma cogo min nka ni maa min ye zanni kelen-kelen kɛ ka bɔ i yɛrɛ ye i min sara armée la wulikajɔ min baara min bɛ sen na i y'o bɛɛ to yen ayiwa armée kɔni ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛ dugu fan bɛɛ nka a ka ɲi dugudenw k'u sara u la baara ninnu olu kɛcogo ɲuman kɔnɔna na kayikaw fɛ yen gouverneur ale ye mɔnɔbɔ kɛ couvre-feu la keba tile 30 kura min ye général de brigade Musa Sumare k'a daminɛ bi utu kalo tile fɔlɔ in na ka taa sa tile 30 ma ko min ye couvre-feu ye ko a na to sen na ko sabula halisa ale ka marabolo kɔnɔna na siganaw bɛ yen jɔrɔna dɔw bɛ yen dɔɔni ka kɛ ni lakanako ta nasira ye yaasa Kayi ni ale ye nɛgɛsira yɛrɛ dugu ye o bɛ se ka to a ka basigi n'a ka lafiya o kɔnɔna na cogo min an sɔngokaw fɛ yen bin kɛra mobili fitinin dɔw fana ka keba o mobilitigiw tun bɔtɔ don Gawo k'u kunda an sɔngo yɛrɛ kan nin kalo in tile tubabu kalo salen tile 30 bandiw kɔni nana sa waati min na u sera dugu min na n'o ye Noniya ye n'a bɛ Gabiro kɔnɔna na kilomɛtiri 40 an sɔngo yɛrɛ kɛrɛfɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɔ mobili kɔnɔ minɛn fɛn fɛn b'u bolo k'u bɛɛ minɛ ka taa n'o ye maa kɔni ni ma to a la k'u taara n'an ka wariw ye dɛ wa k'u b'a fɔ k'i ka Orange Money k'i k'a bɛɛ yɛlɛma u kun i ka tila k'a yir'u la waleya in a ɲɔgɔnna dɔ fana kɛra Ayerukaw fɛ yen Niger yen fana min ye mobilitigi dɔw ye olu fana bamajuwale kɛbaa dɔw fana binna olu ka karukaw fɛ yen sɔrɔdasiw ko olu kɔni sɔminen don yɔrɔ in na kosɛbɛ nin waati in na wulikajɔw bɛ sen na yaasa dugudenw olu bɛ se ka lakana cogo min Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen taji feereli budɔn ni mana kɔnɔ ko o kɔnnen don min ye sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ Ɲoro olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko taji feere budɔn kɔnɔ ani mana kɔnɔ ko k'o dabila pewu ɲɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen na koyi u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye station 40 ye keba u y'o datugu sabula k'olu tɛ sariya kɔnɔna na Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen yɔrɔ station sisan sa ko min ye 3 ye o de yamaruyalen don ka se ka baara in kɛ wa ni maa min fana b'a fɛ ka taji ta f'i ka tɛmɛ ɲɛmaaw fɛ n'i ka minɛnw ye station 3 in olu hukumu o kɔnɔna na keba minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ani minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna n'o ye Dawudi a fila bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasi ye médecin colonel Asaba Jalo mobili 12 o dir'olu ma 6 bɛɛ lajɛlen kelen-kelen baara in bɛ tali kɛ mun na sa kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ni bololabaarakɛla olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ka soba ye n'o ye Topaz Multi Industrie ye n'o o ye indien olu ka feerekɛyɔrɔ ye keba olu de kɔni mobili 12 in ta ka di Mali ma ambulance 6 o bɛ a la polisi mobili o 6 b'a la musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sifa wari 1,240,000 ma
waliya yi a ko bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo juye kalo tile 31 minisiriso min bɛ lasigiden an ka jamana kɔnɔna lakanako kunna a kɛra ale ka minisiriso kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ minisiri fila in bɛɛ lajɛlen bolo min ye asa bajalo ye ale tun bɛ yen ka taa fara dawudu ali muhamedun kan baara ninnu kɛlen sa minisiri a ye foli ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu ye nin mɔbili ninnu di min ye u ka kunnafonidilaw ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn dawudu y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu ye nin baɲuman wale in kɛ k'u kan ka fo ko nin b'a to sa olu kɔni mago tun bɛ fɛn minnu na dɔɔni dɔ bɛ se ka sɔrɔ o la ka di u ka polisilakaw ma min ye topaz multisiri industrie yɛrɛ ye ale fora kosɛbɛ dawudu fɛ ko sabula u ka waleya min filɛ nin ye a bɛna na lakana dɔ fara sinsinni kan wa a y'a yira fana k'a fɔ ko minɛn ninnu nanu na waati la min ye jɛkulu in ye sa a ka baara mun an ka jamana kɔnɔ yan a sigilen don a mɛnna dɔɔni lakana ko a b'olu minɛnw olu de feere keba min ye dɔgɔtɔrɔ minɛnw ye a b'o fana feere nka o la sa ambulance ninnu kɔni dira asa bajalo ma ale n'a ka maaw olu na u wasa don la yɔrɔ minnu bɛ bi ni a kɔni ko dɛsɛ bɛ olu la k'a jateminɛ a bɛna se ka tila cogo min na n'o ye ambulance 6 in ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔla sa dawudu a ye min ye topaz multi-industrie maaw fo u ka nin waleya in na waleya min b'a to ni jamanadenw u na bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ ye ni jamana baarakɛyɔrɔ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yiriwaliko ta nasira fɛ topaz yɛrɛ keba ale ye jɛkulu ye min sigira sen ka Guinée Conakrykaw fɛ yen san 1995 san min ye jɛkulu in ye sa a kɔni bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnyɛrɛ ye o bolofaraw la farafinna an fanfɛ bolo caman fɛ nka min ye a ka lasigiden so kura ye o bɛ Mali kɔnɔ yan Ima Sayɛri ni o bɛ Depaki ale hukumu kɔnɔna na Dramera i t'o dɔn wa o tuma na mɔbili minnu dira préfet ni sous-préfet ma ATT tilela e kun m'o ye wa ɔhɔ olu maaw don moto taxi ni kɔni b'o kɔni dɔn wala olu don olu de feerebaw don defu k'a ma kɛ wasa ye bafulabekaw fɛ yen keba kɛmɛ siradala 32 buruburu 64 o de ye defu sɔrɔ u ka kapu maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fo fɛɛrɛ ka falen sabula min ye ɲɔgɔndan yɔrɔ o 26 dɔ tun b'olu fɛ yen 7 olu dɔrɔn de sera ka kɛmɛ siradala 50 sɔrɔ gɛlɛya in ye mun ye basigi ni lafiya o ka bɔ a la ni ye karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ u la ekɔlidenw fana bɛ cololi kɛ kalan kan ka kɛ ni baara minnu ye n'o o ye programme ye o fana tɛ se ka s'a dan na ɲɛmaaw u y'a yira sa ko denbatigiw kɔni ni dutigiw ko olu fana y'u jɔyɔrɔ bila kosɛbɛ o de kɛlen don ka ko in bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bi n'o ye kalanko in ye bafulabekaw fɛ halisa keba an b'a yira k'a fɔ sa ko min ye bafulabe Mali Sajo a sigiyɔrɔ k'u y'a la kurakuraya ko ka pɛntiri k'a la k'a mun k'a jɛ an balimakɛ n'o ye Mali Sako ye ni ale arajo bafulabe ɲɛmaa ye ale sera ka waleya in sigi sen kan bingali ni bamanciwale hukumu kɔnɔna na sa Yirimajɔ polisiso ale wulila k'i jɔ Kaki min ye commissaire principal de police Modibo Ka Jara ye a n'a ka danga Yusu Kulubali olu ye wuli ka jɔ kɛ ka siganama 4 minɛ maa minnu kɔni bɛ maaw ka Dakari ani n'u bɛ bingaliw kɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra basigi ni lafiya ani ko ɲɛdɔnko ɲuman o hukumu kɔnɔna na polisilakaw u y'a yira sa ko nin tubabukalo salen tile 24 a n'a tile 26 u ye wulikajɔ ninnu kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa min ye kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ maaw bolo minnu ye dugudenw ye n'o y'a to u sera ka baara in kɛ siganama ninnu sa u si b'a daminɛ san 18 ka se san 22 ma u ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen kɔfɛ FT o bɛ a la AG ni AT ka taa se SD ma u bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ɲininen don polisilakaw fɛ sabula moto suɲɛ ani mɔgɔw ka dakarili ni bingaliw u y'o caman kɛ Yirimajɔ ale masuruna na u ka minɛli hukumu kɔnɔna na sa moto 3 o sera ka ye min ye an m'o o carte 2 yera carte facture o 8 yer'u bolo ale ni maramafɛn 2 o sera ka minɛ u bolo maa minnu filɛ nin sa min ye Modibo Ka Jara ye a n'a ka cɛdenw a n'a ka danga n'o ye Yusu ye u y'u bila ka taga finitigila Jiji ale fɛ yen n'o ye procureur commune 6 ye baara tɔ ka se ka to sen na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya min kɔni b'a to sa dugudenw olu k'a dɔn k'a fɔ ko polisilakaw bɛ yan u kama wulikajɔ ni cɛsiri lakana bɛ se ka kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min ka kɛ ni contrôleur général de police Yusu Kone n'ale ye police directeur ye o ka laɲiniw kɔnɔna na ministre Dawudu o ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɔnɔna na polisiso ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na commissaire Modibo Ka Jara a y'a yira sa k'a b'a ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ
u ka sɔn ni polisiw k'u hakilila di ɲɔgɔn ma ka se ka kunnafoni ɲɛnamaw sɔrɔ o bɛ dɔ kɛ u ka basigi n'u ka lafiya la ani jamana yɛrɛ ɲɛma jɔli o hukumu kɔnɔna na keba kalan k'o kɛ maaw kunna gawokaw fɛ min ye kunnafonidilaw ye u ka se ka kunnafoni sanuma ni kunnafoni ɲɛnama di o baaraw tun bɛ senna gawokaw fɛ yen mara ani kunnafoni waleya in kɛ kun ye ka dɔ fara u ka dɔnniyaw fana kan kunnafoni di ale ɲuman na ka kɛ ni waati gɛlɛya ninnu ye kuma tɛ bɔlɔlɔ sira nasiraw olu fɛ sefa wari miliyɔn 295 o de bɛna don sira la misɛnnikaw fɛ yen yaasa ka se ka baaraw nɔgɔya min ye sefa wari miliyɔn 295 in ye meerilakaw olu y'a yira sa k'u bɛna o don ka se ka sirabaw k'olu la kurakuraya misɛnni komini kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya kajolo ale sɛrɛkili la o bɛna kɛ san 2025 kibaruya in dira maire fɛ n'o ye misɛnni maire ye min ye siraba kɔni kilomɛtiri 100 ɲɔgɔn na k'u bɛna o dilan u ka dugu kɔnɔna na k'olu la kurakuraya dugudenw kɔni y'a yira sa ko ni nin waleya in sera ka kɛ o bɛna to sa min ye nakɔlafɛnw ni sumanw ye u bɛ se ka olu ta ka taa n'u ye u ka dugu fan bɛɛ lajɛlen na lafiya kɔnɔna na wa fana maa minnu bɛ sa dɔgɔtɔrɔko ta na sira fɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ olu fana bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔsow la siraba sanumanw olu kan musaka ninnu sɔrɔla cogo min kɛba min ye damanda minnu bɛ misɛnnin kɔnɔna na mɛrilakaw bɛ wari min sɔrɔla o de y'a to o sera ka nin wari in sɔrɔ baara in ka se ka ale boloda ba fila bɛ n y'a f'i ye cogo min na Mali Sajo ale kɔni Mali Sako ye wulikajɔ kɛ ka se k'ale la kurakuraya k'a bila senkura kan k'a ɲi cɛ ɲɛ kosɛbɛ arajo ba fila bɛ o ɲɛmaa de ye Mali Sako ye ko k'a fɔ ka wale ɲuman dɔ waleya in ale la keba halisa kayikaw fɛ yen min ye kunnafoni jugu kɔlɔlɔ ye kunnafoni jatiginta ani jatigindaw kalansen sigira ko ka jɛ ka baara maaw fɛ ale ni fobakɛ maaw n'o o sigilen no sen kan cherche for common ground maaw fɛ sa u kɔni nin kalan in sigi sen kan ka se ka lafaamuyali kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ kunungo min ye balafasege la n'o o ye seko ni dɔnko sanayɛlɛ kalanso ye barosigi kɛra ye barosigi min ye tali kɛ bɔgɔlan kunu an'an ka sa bi ma baara in ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye ministre ka chef de cabinet n'o ye Nuwanso ale tun bɛ Mamu Dafe nɔna Mamu Dafe min nin waati in na ale bɛ Japonkaw fɛ yen Famara Berete min sɔrɔ an ka jɛ k'o di maaw ma keba. Basa bɔgɔlan ye an ka laadala fini ye mun tun bɛ kabini waati jan ayiwa an ye indépendance ta k'ale to sen na ka indépendance kɔfɛla la an y'a ye k'a fɔ bɔgɔlan fini a kɛra fɛn ye ni mɔgɔw y'u mabɔ a la dɔɔni ka d'a kan fini minnu bɔra usine na n'o ye fansi ni wax ye olu de doni cayara mɔgɔw fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ ka bɔgɔlan finiw kan ni an ka bɔgɔlan fini kɔrɔ ninnu lajɛ i b'a sɔrɔ kumakan de b'a kɔnɔ kumakan mun bɛ yen ni a sinnen don mɔgɔ bɛɛ ma a bɛ ladilikan de di mɔgɔw ma mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka ɲɛnamaya kɛ bɛn kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni baasi ye minnu bɛ mun fɔ bɔgɔlan bɛ nafa don jamana kɔnɔ nafaba yɛrɛ wari min bɛ yen ni bɔgɔlan b'o ladon jamana kɔnɔ a bɛ miliyɔn yirika caman bɔ nka komi u b'a fɔ cogoya min na statistique la n'a sɛbɛnnen tɛ mɔgɔ tɛ jateminɛ k'a kan o kɔfɛla la an yɛrɛ fɛ yan nɔ fɛn fɛn bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ an yɛrɛ ti o danbe an bɛ walifɛn de fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ ta kan yanni minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ bɔgɔlan kan u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ nafa caman don jamana kɔnɔ parce que a fɛn don a bɛɛ dilanlen don n'an yɛrɛ ka fɛnw ye produit chimique foyi t'a la an dun don min na n'a fɔ bi mɔgɔ de bɛ kɛ ka sa farajɛw bɛ kɛ ka sa mun nɔfɛ an yɛrɛ bɛ kɛ ka sa mun nɔfɛ o la a ka kan ekɔliden minnu bɛ yan nɔ n'olu bɛ section na n'o ye design ye n'o bɛ section na bon peut-être styliste ani styliste minnu bɛ dugu kɔnɔ u k'a lajɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛn nin lataa ɲɛ mun bɛ se k'a to a bɛ se ka nafa caman don jamana kɔnɔ cogoya min. Bɔgɔlan fini ayiwa dɔw ko bɔgɔlan dɔw ko ayiwa fɛn wɛrɛ hakili la an bɛ se ka ci min lase ayiwa mɔgɔw ka a kɛ u don fini ye o ye fɔlɔ ye filanan ayiwa a kan ka lakana fana k'a dɔn k'a fɔ Mali ta don ayiwa an ka dɔnko ni seko fɛn belebeleba don ayiwa mun ka a dɔn k'a fɔ Mali la parce que Mali sinsin dɔ de don hakilila n'an y'an hakili t'o la a bɛ se ka ayiwa jamanadenw dɛmɛ kosɛbɛ bari an danbe de don ayiwa maa si man ka maloya i danbe doli la ayiwa i danbe baarali la. Ne tɔgɔ ye Sira Doloye, je suis étudiante au conservatoire ici, je fais la licence 3 section musique. Bon, ne ye fɛn caman faamuya la parce que sincèrement parler signe dɔw tun bɛ bɔgɔlan finiw na tiɲɛ na ne kɔni tun t'olu dɔn ne tun t'u dɔn mais bi alhamdulilayi hali ni n hakili ma bɛɛ maîtriser a ye dama dama minnu fɔ kɔni
Inch'Allah, à partir d'aujourd'hui, on continue à abonner. On est ici, on sera famille, on fini famille. Ne tɔgɔ Bachara Kone, ne bɛ ka conservatoire de kɛ, donc ne bɛ ka théâtre de kɛ, ne bɛ premier ale la. An ɲini an ka jeunesse bɛɛ fɛ, bɔgɔlan ani fɛn caman minnu wɛrɛ bɛ an ka culture la i représenter, an ka essayer an k'u kanu, an k'u dɔn ka taa diɲɛ jama sɔgɔm, an k'u dɔn ka taa u représenter k'u la valoriser en un mot quoi. Ne tɔgɔ Dawule Sisoko, ne bɛ section danse de la quoi. Ne kɔni ye min faamuya bɔgɔlanko la, bɔgɔlan kun bɛ an ka fɔlɔ-fɔlɔ mɔgɔw bolo musow ka dilanni na ka kibaruyaw de lase mɔgɔw ma. Mara cogoya sigida kɔnɔna na ani duw kɔnɔna na. N'an bɔra kalanso dɔ la k'an bɛ taa kalanso wɛrɛ la, san kalo 6 fɔlɔ o baaraw banna CAS la Sibikaw fɛ ani Kalasa. Baaraba minnu sera ka kɛ sa o ye ka abattoir sigi, abattoir min ni sogo bɛ boso ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la misi o baaraw sigira sen kan. Tigatulu ka tiga maninkala tiga yɛlɛma ka kɛ tigatulu ye, o baaraw fana sigira sen kan, ɲɛ sɔrɔla o la. Npogotigini 80 kɔ min donna, olu fana ka kalan taabolo o ka ɲi ka taa se CAS yɛrɛ, a ye seconde cycle min dilan Kalasakaw fɛ o jaabi minnu sɔrɔla, yaasa ka se ka kalo 6 in ale kumaw sɛnsɛnni kɛ. CAS a ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Sala Babi ye, an na ale masalala, an bɛ kunkurunin d'aw ma, ni waati wɛrɛ sɔrɔla kibaruya n'a bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ kan, a bɛ se ka kibaruya in bɛɛ lajɛlen lamɛn cogo min, an ye kunkurunin min sɔrɔ an ka jɛ ka o lamɛn Sala Babi ale ka ɲɛfɔliw la. An ye tiga ye a bɛ sɛnɛ kojugu Mali la, ni ye Manden yɛrɛ la tiga dugu don, tiga ɲuman fana dugu don. O tiga in n'a fɔra ko n'a sɛnɛ banna ni tiga in bɔra, ko tiga in hakilina fila dɔrɔn de bɛ mɔgɔw la. Ka tiga kɛ tigadɛgɛ o ni ka tiga jiran k'a ɲimi, bon u tɛ nafa sɔrɔ la. Mɔgɔw de bɛ na k'u ka sɛgɛn n'u wɔsi k'a k'u yɛrɛ hakilina sago ye, nafolo ka d'u ye k'a d'u ma. An ko ko u ka baaraw t'a tɔnɔ sɔrɔ komi a ka d'u ye cogo min. Surtout a caman n'i y'a ye musow de b'a jagoli la sugu la, n'i ye sibitɔgɔ ye i b'a sɔrɔ musow de sigilen bɛ tiga yɛrɛ kunna feereli la o yɔrɔ caman. An ko bon même a sɛnɛli la musow ka ca la. Comme an ka dɛmɛ ka bɛ musow de fan fɛ olu musomanninw, an ko est-ce que an t'a lajɛ Manden kɔnɔna na sibi dɔrɔn tɛ k'an ka Bankumana fan bɛɛ ni tiga bɛ yen an ka sigi ma, an ka fɔ an ni minnu bɛ jɛ la n'an b'u lakalan sɛnɛ taasira la ni suman bayɛlɛmali la musow an ni jɛkulu minnu bɛ na an k'u ɲininka ni tiga b'aw bolo n'a feereli y'aw ma degun ye a ye na n'a ye an b'a san. An b'a san an n'u bɛ bɛn u bɛ hakɛ min fɔ a la an b'a ta o la pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. An sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ bon n'an y'a ta est-ce que an t'a bayɛlɛma cogoya la u k'a ye nafa min b'u ka tiga la u yɛrɛ k'a se k'a ta k'a k'u sago n'u bɛ se k'a feere k'a kɛ tulu ye a tululama ou bien ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka quand même an ka tulu sɔrɔ tulu min saniyalen don n'a bɔra an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw na sɛnɛfɛn saniyalen don n'o y'an ka tiga ye. O de nana ni usine dayɛlɛli ye machine nali ye an bɛ tigadɛgɛ bɔ a la ka turuto bɔ a la baganw kama ka tila ka tulu bɔ a la mɔgɔw yɛrɛ kama denmisɛnninw y'o ye u y'a kɛcogo ye. Tigadɛgɛ yɛrɛ n'i y'a ye an nana k'a ɲɛɲini fo Allemagne jamana na k'a n'a tulu k'a lajɛ u ko k'an ka tulu in k'an n'u b'a fɔ ma ko tulu olive n'a a litiri bɛ taa bi fo 8500 na 1700 ou 1600 la k'a tulu n'a bɛɛ ye barika kelen ko d'ailleurs an ka tulu in tiga ta ye k'a ka nafa ka bon n'o ye yɔrɔ dɔ la n'i ko k'i bɛ yiranni kɛ n'a ye ko tobili kɛ n'a ye k'an ka tulu in tigadɛgɛ k'an ka tiga ye ko tiga ɲɛnama b'a don diɲɛ kɔnɔ parce que n'i y'a tigadɛgɛ fana na ye ko n'i ye Américains ka fɛn dɔ bɛ k'u b'a fɔ ma ko Nutella ko sukolama don ko ni vitamine b'a la n'a ka ɲi denmisɛnninw ma k'an ta n'o bɛ taa an ka tigadɛgɛ n'i ko k'i bɛ dumuni di denmisɛnnin ma yɛrɛ pour que k'a kolo sinsin ko n'i y'an ka tigadɛgɛ d'a ma k'a ka ɲi denmisɛnninw ma. An ye ekɔliso min jɔ ka tɛmɛ n'aw nana a ko la ekɔli dayɛlɛ na seconde cycle de don 7e 8e 9e ka tila ka mɛtiriw ta k'u dɛmɛ ka tila ka ekɔli minɛnw dɔn denmisɛnnin 9e fɔlɔ Kalasaka denmisɛnninw ka 9e fɔlɔ de ye nin ye Kalasa yɛrɛ kɔnɔna na seconde cycle kɔnɔna na. CAS mɔgɔw nana u nana an la ɲɛnajɛ bi a diyara an ye an tɛ se k'u fo ka s'a dan na a kɔni diyara ne a diyara ekɔliden bɛɛ lajɛlen ye u ye ji d'an ma u ye kuran d'an ma vraiment a diyara an ye a bɛnna an ma. A siɲɛ fɔlɔ seconde cycle ma deli ka kɛ Kalasa an ye seconde cycle jɔ ka fɛn fɛn b'a kɔnɔ an y'a fɛn bɛɛ ta an yɛrɛ kan a ekɔli minɛnw a mɛtiriw sarali san fɔlɔ la k'a yira pour que vraiment u bɛ se ka da u yɛrɛ la u bɛ se ka
bɔra sɔrɔ yɛrɛ ye u bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ denmisɛnninw ye. ka bɔ an ka lakɔliso fɔlɔ la ka réparer ka ala ban kana kura jɔ an ye ka kalandenw bila kɔnɔ lamini ni bɛɛ ɲɛbɔlen bɛ kalasa fɛ bi o nisɔndiya min b'an golo kɔrɔ an bɛ se ka dɔ le fɔ an tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban. ka kalancogo ɲuman sɔrɔ denmisɛnninw dɛfu la Kasim denmisɛnninw tun ye mɔgɔ 24 mɔgɔ 17 de pasera. o y'a taara ni jamana ta yɛrɛ. u kɔni y'a kɛ kalasa ye parce que an y'an hakili to a la an yɛrɛ b'a su an bɛ rapport kan an mɔgɔ bila mun bɛ rapport k'a kan kalo kalo ka mɛtiriw su k'a lajɛ denmisɛnninw bɛ ka problème b'u la niveau jumɛn na parce que an bɛ fɛ ka kalasa kɛ taamasere yɛrɛ de fɛn caman kan ni jamana sinsinnen b'a kan n'o ye dunkafa ye n'o ye kalan ye n'o ye kɛnɛya ye n'o ye ji ni yelen olu ye fɛn duuru ye jamana bɛɛ bɛ sinsin o de kan pour que i bɛ se ka sankɔrɔta i bɛ se ka taa ɲɛ an bɛ fɛ k'o taamasere ka yelen bɔ sira la mun na mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ sira min fɛ pour que n'i bɛ fɛ k'an ka jamana dɛmɛ i k'o sira ta o ekɔliso la an ye seconde cycle jɔ o y'a sɔrɔ an tun ye kilasi 2 jɔ 5e année ni 6e année an y'a ye k'an ye ekɔliso min jɔ a cɛ ka ɲi a ka ɲi a sigilen don ka ɲɛ a bɛ mɛn fo san 100 ni san 20 fɛn de don birikiw de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan an ko bon est ce que an tɛ ekɔliso bɛɛ k'a ye a ka kɛ yeko kelen ye o de y'a to premier cycle tɔ ninnu n'o ye première année ka na 4e année la an y'o projet daminɛ a wari sɔrɔlen don a wari bɛ yen a budget bɛ yen a plan bɛɛ bannen don ka courant k'a la ka ji k'a la ka banw k'a la a bɛɛ ye projet ka fɛn talen o pour que an k'o yɛrɛ baara daminɛ vacances in kɔnɔna na pour que a ka se ka ban yanni ekɔli laturu cɛ an ko k'an ka yɔrɔ lamini parce que ni dugu ka yɔrɔ dilen ni mun bɛ ekɔli ka bolo kan n'i m'a lakana mɔgɔ bɛ se ka don a kɔnɔ k'a ta dugu ye mun d'a ma an ko bɔn aw ka danfara yɔrɔ jumɛn ekɔliso in na u y'o yira an bɛ k'o de n'i tɛmɛna i y'o de clôture ta u bɛ ka yɔrɔ in lakana k'a datugu fo ka yɔrɔ in kɛ yɔrɔ ye mun ko ekɔliso ta don kɛnɛ ye ekɔliso ta ye mɔgɔ wɛrɛ kana don a kɛnɛ kɔnɔ n'o de banna ekɔliso bɛ tila ka jɔ kilasi 4 duurunan ni wɔɔrɔnan ye o fana k'o kɛcogo kɛ komi tɔ ninnu a bɛ ka kɛ jɛkulu kelen n'an y'o o baara ninnu kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa centre yɛrɛ kɔnɔ centre kɔnɔ ka tila ka an ko an bɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ kɛ manala fɛn ninnu ma ɲi a ma ɲi bagan ma a ma ɲi an yɛrɛ ma a b'an ka yɔrɔ nɔgɔ an ka yɔrɔ jɔ minnu an bɛ se ka an ka fɛnw bɛ don minɛn minnu kɔnɔ an k'o yɛrɛ dilan yɛrɛ a bɛɛ ka kan yɛrɛ ta ye n'i hakili sigira i bɛ se ka fɛn caman faamu i bɛ se ka fɛn caman ɲini a denmisɛnnin caman bɛ s'an ma i b'a sɔrɔ o jigila tigɛlen don i b'a sɔrɔ u ye dɛfu kɛ u mɛnna u ma dɛfu sɔrɔ o dɛfu sɔrɔ gɛlɛya a bɛ ban fɛn caman b'a kɔnɔ du kɔnɔ sigi gɛlɛya o ni nafoloko gɛlɛya o ni ko caman bɛ an ka ko in na mun bɛ se ka denmisɛnninw bali ka u to kalan na parce que u ka d'an yɛrɛ ye parce que u bɛ lafiya kɔnɔ hakili sigilen don ka fɛn minnu ɲini n'a ka d'u ye u bɛ taa ɲini u b'a sɔrɔ hali bagi la musomanin 3 de bagi sɔrɔ an bara yan u taara u présenter u ka bagi bɛɛ préparé yan oui d'ailleurs yɛrɛ u ye ko kura kɛ ɲina mun yɛrɛ balila an yɛrɛ la bibliothèque bɛ yan nin y'u ka promotion 8nan de an ye école denmisɛnninw na don fo nin y'a sigiyɔrɔma 8nan de kalo 6 mais Afrobasket n'o ye musolakaw ta ye n'a daminɛna juillet kalo tile 26 n'a kan ka kun cɛ dimanche nata juillet kalo août kalo tile 3 ale kun bɛna ka se a siɲɛ 3 siriyɔrɔ la sa Mali kunungo ale ye se sɔrɔ Mozambique kan 86 68 u b'a yira sa ko Mali ale ni Sudan du Sud ani minnu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ tulon daminɛ na olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni n'an ye se sɔrɔ ka 55 53 kunungo fana nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen demi-finale fɔlɔ kun quart de finale kun bannen pewu a yira sa k'a fɔ ko min ye Sénégal ale ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire ka tulonkɛ bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire min fɛ yen u b'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma demi-finale la sa Sénégal ale ni Nigeria de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria fana ale ye se sɔrɔ Cameroun kan Mali ale ni Sudan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 nɛgɛ kanɲɛ 18 min ye Nigeria ye ale ni Sénégal olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ 13 villes ballontan tɛnɛ o kɔnɔna na n'o bɛ Abidjankaw olu fɛ yen Keba Stade Malien ko a ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ Mamutu Traoré Murule Mamutu Kone Murule n'ale tun ye Stade Malien dege karamɔgɔ ye
ale min n'u y'a fɔ a ɲɛna nin kalo in tile 31 ko a ka baaraw banna u y'a yira sa k'a fɔ ko entraîneur kura kɔni nana stade kɔnɔna na Mamutu Murule ale yɛrɛ kɔni kɛra championnat tɛmɛnen entraîneur min ye n'o ye Mali entraîneur ɲuman ye sabula a sera ka coupe ta ka se ka championnat ta nka u bɛɛ la stade malien maaw ko sa ko u n'ale kɔni ka baarakɛɲɔgɔnya k'o banna maa min bɛ yen n'o ye Cameroun ka ye Keba u y'o de ta sa k'o wele ka na kunun na sini ko k'o y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na maa kofɔlen tɔgɔ ye sa Moril Mesak Noja ale kɔni ye Cameroun ka ye u y'a yira sa k'a fɔ san 2 ani stade malien kan ka o de kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲini min kɛlen don a fɛ sa stade malien bɛ se ka don min ye Champions League africaine o match de poule la cogo min na ka y'o kɛnɛ kan Coupe du Mali ni championnat k'o fana ta ka di stade ma ko a ye a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na o hukumu kɔnɔna na Cameroun ka an bɛ dugawu kɛ ala ka baara in nɔgɔya ale bolo Keba musow olu tɔgɔla don o ɲɛnamaya kunu n'o ye farafinna musow ye jɛrɛ in a tako 63 de tun ye nin ye n'o ye farafinna musow ka don ye don min sigira sen ka musobaw fɛ Darisalamukaw fɛ Tanzanie a kɛ kun ye min sa musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na farafinna min ye mara bannen kɔfɛ n'o ye jɔnyajuru bannen kɔfɛ a yira sa k'a fɔ ko ka musow ta ko ka ba don u la u ka jɔyɔrɔ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kama an'u ka ko ni ko faamu cogo an'u bɛ se ka baaraba minnu kɛ yiriwaliko ta nasira fɛ ɲinan san kɔnɔna na sa min ye Union africaine jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ y'a yira u ka lajɛ senfɛ février kalo tɛmɛnen ko min ye baabu ye sa ko k'a sigi sariya musow ale ni yiriwali farafinna kɔnɔna na ka kɛ ni waleya cɛjugu minnu n'an y'olu sɔrɔ jɔnya waati olu bɛ se ka latilen cogo min na min ye ɲinan ta ye sa Mali ale ni diɲɛ seleke naani maaw u y'o ɲɛnamaya CICB kɔnɔna na musow ka minisiri ale kɔni ye foli kɛ n'o ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye n'a bɛ jaralakaw ka sigi la a ye Mali musow bɛɛ lajɛlen fo u nalen min ye baaraba minnu bɛ sen na ani kɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ don in na taasibila in hukumu kɔnɔna na a y'o fɔ sa k'a daminɛ Darisalamukaw fɛ yen ni musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tanzanie ka nin jɛkulu in sigi sen kan n'o ye farafinna musow ka kɛlɛya tɔnba ye ko fo kana se bi ma Mali ma to kɔ o ko in na yɛrɛma hɔrɔnyakɛlaw sariyako kɛlaw min ye danbe ni yiriwaliko kɛlaw ye Mali musow u y'u cɛsiri o bɛɛ la ka se k'u jɔniyɔrɔ fin bi min ye lawaleyali ni lakodɔnni ye o talen don ka ɲɛsin musolakaw ma kɛnɛ caman na minisiri a y'a yira fana k'a fɔ ko nin ye kɛnɛ ye taasibila kan ka kɛ Mali musow ye ka kɛ AES musow ye olu minnu fana bɛ wulikajɔ la bi togodaw la minnu bɛ wulikajɔ la baarakɛyɔrɔw la minnu bɛ bolola baaraw la ani bayɛlɛmaliw la ko k'u bɛɛ lajɛlen fo musonganaw k'olu fana fo gwadomusow k'u fo u ka cɛsiri ni timinanja ni don o don ma da la ka se ka gwaw k'olu sinsin minisiri ko sa ko a bɛ bonya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin musobaw ma musoba minnu ye musow tɔgɔla jɛkulu in sigi farafinna ale tɔgɔla min ye farafinna ɲɛmaw olu kɛrɛfɛla la yaasa tɔn in a ka se ka lakodɔn a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin don in ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min don sa a kan ka kɛ hakilijigi kɛnɛ ye a kan ka kɛ taasibila kɛnɛ ye nka a kan ka kɛ waleya fana ye waleya minnu b'a to musow yɛrɛ don nataw la u bɛ se ka yɛlɛmali minnu don u ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ni farafinna jamanaw olu kɔni ye ɲinanta ta sa ka se ka baara k'a la baara min b'a to musow bɛ se ka mun kɛ sariyako ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira sigida lakana fo ka taa se musow yɛrɛ jɔyɔrɔko ma n'u ka hakɛ ko min ye baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kɛnɛ ka farafinna muso minnu bɛ an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen défilera Keba min ye jamana o jamana bɛ yan o bɛɛ lajɛlen bɛ yen minisiriw caman tun b'a kɛnɛ kan baara k'a kun cɛra ni ɲɛnajɛ ye ani waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin musow ma n'o ye kunnafonidi musow ye bolobaara musow olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ i n'a fɔ Kunbaba ni ale bɛ baara kɛ Joliba TV la ka taa se Asa Sakiliba ma n'ale tun bɛ radio Mikado o baara kɔnɔna na Kajatu Kone n'o bɛ ORTM na ka taa se Umu Jata Keyita ma olu n'u ɲɔgɔnna caman Fatim Damelo jɔnjɔn dira ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka taa se Ramata Jama ale min ye muso fɔlɔ ye n'o ye kɛnyɛrɛye ye kunnafonidi gafe sigi an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko Sigal Mizele fo kana se ka kunnafonidi gafe o kɔfɛ ka tila ka radio fana sigi radio min ni bolofara caman yira la jamana kɔnɔna na olu ye cɛsiri ni baara min kɛ kunnafonidiko kɛra nasira fɛ olu taara ka kɛ misali ye ka bonyamasegi kɛ olu ye bɛɛ lajɛlen ye u tanu k'u waleɲuman dɔn ko ala ka san wɛrɛ ta yira an na u ye ɲɛmaaw fana fo kuma tɛ nin waati na Général d'Armée Asimi ale min bɛ AES ɲɛmaaya la k'a fo sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o y'a to n'u sera ka nin baara in ale sigi sen kan nin bɛ dan sigi sɔgɔma in na kibaruya la kibaruya mun dira u ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a di an aw bɛɛ lajɛlen ma Keba minnu bɛ k'an dɛmɛ radio ko la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ a wulikajɔ a ko ka ca
nka fɛn fɛn bɛ ka dɛmɛ di k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɛn fɛn fana ŋaniya ɲuman b'an fɛ yaasa arajo bɛ se ka dayɛlɛ cogo min k'u bɛɛ lajɛlen fana fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 n ko 98